muso ye golo de muso ye golo de muso de bɛ tare bange muso de bɛ ɲara bange muso de bɛ masakɛ bange muso de bɛ jamanatigi bange muso de bɛ bange muso de bɛ du dɔ la bange fɛn bɛɛ ye muso de n'i y'a mɛn kamalenkɔrɔ b'a fɔ ko ne ye ala y'i sɔn muso ɲɛnama de la ni ala ma cɛ ɲɛnama la i se ka bɔ k'a fɔ k'i bɛ taa nafolo ɲini ni ala ma cɛ ɲɛnama la hali dusukolo sugu dɔ bɛ yen i bɛ se k'a ta i bɛ tigɛ i yɛrɛ la ni ala ye sɔn muso ɲuman na a ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma an b'an bamusow fo k'a waleɲuman dɔn an b'an jɔ yan tuma caman k'a fɔ ko l'armée monte sa tasuma kisɛ mais ni nana lajɛ l'armée monte a tasuma kisɛ bilen tɛ yen en dehors de cela n ka cɛ muso de bɛ surasi ni cɛman bolo surasi muso bɛ yen cɛw de b'u bolo mais ni nana lajɛ ni mɔgɔ bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la muso de y'a bɛɛ bange muso de y'a bɛɛ bange awɔ tubabuw ma se ka fɛn kelen sɔrɔ o y'o ye ala ye bange di muso de ma ni nana lajɛ tuguni diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi an bɛ kuma la eri min na muso jɔyɔrɔ n'i ko k'i b'a jateminɛ hakilimaya la vraiment a bɛ mɔgɔnifin datugulan tu parce que ni nana lajɛ nous sommes dans un éra de travail de kɛ ne bɛ baara de kɛ fɔlɔ cɛ kelen du bɛɛ ye mais an t'o la tuguni n'i ko k'i b'o kɛ ka cɛ fini kɛra nson ye ala ka kisi voilà o banna pewu c'est-à-dire maa tɛ se k'o kɛ tuguni ce n'est pas ça et la raison donc que ce n'est pas système parce que la vie commence à devenir plus chère san o san dugu jɛ ko taa dɔ kan mais jɔn de kɛlen bɛ k'o cherté de vie ka se ka dɔ b'o la muso de bɛ wuli sɔgɔmada fɛ ka daraka tobi cɛ muso de bɛ wuli sɔgɔmada fɛ ka cɛ ka ji sugi muso de bɛ wuli sɔgɔmada fɛ ka denw labɔ ka taa ekɔli la muso de bɛ wuli sɔgɔmada fɛ ka yɛlɛ ka baara la n'a bɔra o la n'a nana so kɔnɔ a bɛ tilafɛla tobi cɛ b'a ta k'a di sufɛ a bɛ dumuni tobi k'a di cɛ ma ka dumuni tobi k'a di denw ma ka bɛnw ko k'a jɛ ka so labɛn ka dara labɛn ka tila k'a d'a cɛ kɔfɛ ala na kira musoya tɛ ko ka tila k'i d'a cɛ kɔfɛ cɛ bɛ sɔrɔ ka tila sa ka kɛ gorontoba ye nka muso bɛ sɔrɔ ka sunɔgɔ a tilalen bɛɛ la donnen na muso bɛ tila k'i da k'o sunɔgɔ fana kɔnɔ y'a ta ye sa ye ni den kasira a bɛ wuli ni cɛ ni hami bɛ cɛ la ni barakun hami bɛ cɛ la ni problème bɛ cɛ de la problème de socialité muso de b'i joli dugu tila o kɔfɛ tuguni a bɛ tila ka wuli ka bɔ cɛ ɲɛ ka cɛ ka daraka dilan tuguni cɛw cɛ k'i la muso ɲɛ la i se tɛ sɛfan ci cɛw cɛ i bɛ fɛ k'i filɛ muso ɲɛ o de mɔgɔ caman b'a fɔ ko k'i ba bonya n'i ba bonya i bɛ muso bonya walahi mɔgɔ b'a ba bonya a b'a muso mɔgɔ b'a ba muso non ne kan tɛ muso min b'a fɔ a cɛ ma k'i sigi bɛ na sisan ne kan t'olu ma ye olu t'a la ayi non olu t'a la ayi olu t'a la dɛ ayi non i tɔgɔ ma fɔ yan n'i bɛ ka n lamɛn yɛrɛ bɔ n ka pasi kɔnɔ n tɛ fɛ ka tɔgɔ ti yan dɛ n'a cɛ e cɛ k'i ma k'i k'i labɛn cogo min na e ma sɔn k'i labɛn o cogo la k'e b'i labɛn ko parce que ko mun bɛ saga la ne kan t'o muso ayi ne kan t'o tiɲɛ yɛrɛ la cɛw cɛ t'a muso t'a cɛ sago kɛ ne ka tɛ cɛlankolon ma dɛ ne ka tɛ cɛ min bɛ bɔ ka taa kɛ gulɔmi ye ka taa si bariso la ka na 4 heures du matin so kɔnɔ ka sɔrɔ ka na i jɔ i muso ma ko k'e nana so ne ka t'o ma dɛ ne ka tɛ kamalenkɔrɔ ma mun bɛ t'i sigi gɛrɛn na k'a ɲin'a ka denbaya kɔ k'a kɔnɔ ko gɛrɛn de y'ale ka muso ye ka sɔrɔ sa ni gɛrɛn cira ka sɔrɔ ka na ka muso lawuli ka bɔ sunɔgɔ la ne ka t'o cɛ sugu ma ne ka t'o ma kamalenkɔrɔ de ma cɛ kulukutu ba bonya cɛw n y'o de fɔ n ko muso cɛw tɛ y'a ba bonya i b'i muso bonya a tɛ kɔrɔbɔ dɛ tilennenya bɛnnen bɛ ala de la i bɛ se ka tanga cɛw tɛ ba bonya i b'i muso premièrement i b'i muso bonya mun na i tɛ fɛ i denw ka kɛ cɛlankolon n'i miiri i denw ma surtout den cɛmannin bɛ mɔgɔ min bolo il me fait k'a yira la k'a fɔ ko il doit être réel madol donc comment l'enfant doit devenir madol c'est toi-même qui dois devenir monokère donc il y a quelqu'un automatiquement ton enfant deviendra monokère parce que l'enfant est ce que tu dis l'enfant fait ce que tu fais l'enfant ne fait pas ce que tu dis l'enfant fait ce qu'il voit alors comme kamalenkɔrɔ min bɛ taga kɛ gulɔmi ye bariso la ka sɔrɔ k'i jɔ ko gulɔmi ma ɲi k'e den kana kɛ gulɔmina ye ayi dɛ i den bɛ kɛ gulɔmina ye dɛ den bɛ kɛ gulɔmina ye ni den ma kɛ gulɔmina ye fo n'o gɛrɛna kuranɛ la sinon i den fɛn fɛn gɛrɛlen don a kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛ dolo kara kɔnɔ de a tɛ kɔrɔbɔ a bɛ voilà a bɛ dolo kara kɔnɔ a bɛ dolo kara kɔnɔ parce que l'enfant ne sait qu'on dit l'enfant fait ce qu'on voit l'enfant fait ce qu'on voit fɛn de ka ɲini mun na donc n'i y'i muso bonya k'i muso karama k'i muso tɔgɔtɔ i denw fana bɛ kɛ den ɲumanw ye denmuso bɛ cɛ min bolo e ko mɔgɔ kana se e ta ma ko ala k'e denmuso sɔn cɛ ɲumanin na n'a cɛ e bɛ k'o ba ɲini don o don n'a cɛ ayi ala b'a i ye mun k'a ba la dɛ ala b'o cɛ fini da ma ka cɛ waliden e ye ji la waliden ɲɛna e ko k'e b'i ku fiyeku ayi t'i ku fiyeku dɛ ne y'o fɔ bɛɛ ɲɛna n ko mɔgɔw bɛ fɛ ka ala blufu ala tɛ blufu voilà ala tɛ blufu dɛ donc bi ye 8 mars de ye f'an ka diɲɛ muso in célébrer k'u fo dan tɛ foli min na k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka d'a kan a bɛ ka baara min kɛ ala de b'a dɔn bi de ka jugu ni kunun ye dɔw ko fɔlɔ musow c'est vrai fɔlɔ musow olu kun muɲunen don mais bi muso ka sa ka ca dɛ fɔlɔ dɔrɔmɛ 5 kun bɛ nasɔngɔ bɔ
dɔrɔmɛ 10 kun bɛ nasɔngɔ bɔ hali bɔ fila tɛ nasɔngɔ donc a bɛ dépendre joli bɛ kɛ du kɔnɔ donc ni nana o calcul la la vie n'est pas pareille. C'est-à-dire la charité de vie est très élevée. Voilà. La charité de vie est très élevée. Au cours pour la vie très chère. Donc de ce fait, nous sommes à gagner bi koswe. Et puis il faut en bas où nous avons clé là, la dernière combien Allah n'a kira. Ali ba c'est qu'à faire il fallait gagner ça. Mais là tiens, là illallah. En cas de nous c'est ça. Nous avons téléphone de la TikTok de nous TikTok. Oh, ni comment mais TikTok là. Non mais ça fait pitié. Donc nous sommes ballon paiement. On a ça que glen bi koswe. En bas on va faire tout. Bim sur la glen. Parce que tout est fait pour les intimider. Tout est fait pour les désorienter. Voilà. Fais bébé, nous sommes cassés avec désorienter. Donc, tu as vu que le frère là-bas, on a ça, nous sommes couchés dans tout le monde. Donc, on est là-bas, il va me dire, on va faire ça. Eh, ne me retire pas. Voilà, il est télé comme ça. Il crée ça. À peine il croise. Là, tiens, moi, j'ai 3 gosses. Qu'est-ce que je suis en train de lever? Wallahi, Ali Kamanogoro, il dit, tu m'as dit, Allah lui fait. À Benarati, Allah lui fait. On a faut que l'enfant ne fait pas ce que tu dis. L'enfant fait ce qu'il voit. On a dit que tu m'as dit, parce qu'il aime Canada, il veut se faire boire. Mais, n'a pas quoi? Fini qu'elle a pas que fini ton pied. Donc, voilà, il m'a dit qu'il faut. Et quand tu as dit que tu as dit que tu m'as dit, vous voyez, quand tu m'as dit, nous sommes bien, là, tu as dit que tu as Allah Nakira, et il check. Et il check. Et avec ko bin blala be free. I bin blala matine. I bin be. Voilà. Grass is green everywhere. Bin be koro. Bin blala matine. Yima ta ro bien ni gujili. Alitera musudi janja bien ni gujili. Donc ne chege. Avec ko ki mettre bijoux sur ro là, il est chebe clé. Oh. Cheu sont clé, mais chebe la chege. Funa kira chege. Chebe cité son do mama. Chebe cité son do mama. Chebe cité son msoka ala moria. Donc ni au fond dron iti chege. Yevomia. Ni tchekolo mon libro. Ah, il bouli bili. Oh. Mais ne ko. Ni tchekmo bila avec un dame de fille là. À la mère, oui, tchekmo sonné. Tchekmo chité son ka makou galonga. Allez, moussou à moussou. On va les aller. Allah dit ma. Moussou boira tchela. Donc c'est très important. Allah donc a fort comme moussou na faka bo. Mais moussou ka donc a fort ku krenti se ka ke. Il me robe tchela. Ah oui, il me robe tchela ne kate tcheka made. Il me robe tchela tchembe ke sou souffert. Il me robe tchela tchembe qui crève. Il me robe tchela tchembe nege. Il me robe tchela tchembe famia. Ah oui, il me robe là. Il me robe tchela tchembe tare glomi. Barso la muso rolon crève. Kaso kani tori ka sono. Kana data na si. Ko kale duna. C'est quand tout tcheka. Mais tchembe bibolo. Là avec la fille qui vient d'amener qui est là. Qui la benanya. Il fait quoi non clarila ni ala qui gatuma mi qui qu'on appelle là. Ah non clarila. Non clarila. Non, Claire, Datunate Chikono. Bon, Datunate Kilatuni, il dit Datunate Nanofre. Une femme, saute, le 8 mars est vraiment, c'est-à-dire, le 8 mars est Dombali, mais c'est qu'à Bibaka Kumala. Mais c'est pour célébrer les femmes. Voilà, c'est pour célébrer les femmes, spécialement les femmes maliennes et les femmes du monde, mais spécialement les femmes maliennes. Parce que les maliennes, maliens sont des diaconos, maliens sont madame. Maliens sont nous sommes sanmanté. Maliens sont ni à nous sont à Benar la chrétienne à Oben la chrétienne. Allemand à les camarades Maliens sont Allah nakira Mekasi. Maliens sont le doué tobi. Beba doudou kono. Ita e dia fanchi ne yala ta Afrique fanchi. Maliens sont le doué tobi. A Diomba a Chesoba a Chedouba a Trimuso badu. Kakla ka duna fona gla. Wonde mu frebe la de no fofo ba mine ka du Mali là masami alaye kabale ngorote barake ate foi ka tam sunani furum sunani me klaki sika ko rabela la e ma e fini amba nga jamana kono barake bali am fle jamana kono o mali am suka musu nyunga ato mali chekera barake bali am dar saka ma mala am saka nyafode mali am suka myu ole mali cheke barake bali mali am suka myu ole mali ma développer tellement que muso bi munya chekoro chiedo be ka fi cheni shukura. Il faut, tu aimes te barake, tu es ça, et me bararo la vraiment, et qui joue la samedi, ça vous donne du boulot. Mais tu es malé de mouino, à la damine d'eau, malé mousso, à ma focate, ma chef autour là. On a tiens que zoom, bararo là, mais allez bien mouillou, gabeni, karamakama, zoom, koroka, zoom, kademolo, kadizou. Mais avant de cause zoom, n'a qu'à maraba, toi, bima, quoi. Eh, malé mousso, eh, malé qui a développé. Eh, malé, allez, c'est ça, à mes transitions là, à mes kouka boule, à mes briga boule là.
anga en forcer mon kan en focus au kan parce que malien muso mulelo parce que au deux me fanga là ou ka sera ka modo fo malien muso so na benye kala an benye bala mo ka ke jamana ko asimi mo ni ko gadanye mais on est am fait mo ke o te ka kene qui sera soit très clair ateka check bien ateka kesi ni benye donc malien muso au folodo ni beya ko munyuni ni beya ko sabali ni au ka tano yi alisa ni ala salama no le fo mo ngana muso de be tare bange ora ne tendi la ke malina parce que carrément abena wa be tamana jo ah ben ala na kira tabeke ala na kira no ama fo ala na kira musumi ka duache ka furu sisimu ka duka makirimu ka dudum takada kola obe ngana bange wallahi no ngana esi yoro so do mali kono mali be jo na ma kenite ala ala mutu mana jo boya e jamana kanu bagani ka akere musa ay sabali no le foi na fa akasali akasali oka akira sali masika Ameriki demseni fitinu ne Ameriki jo demseni fitinu ne Ameriki jo les George Washington so o te mo lo te manu mo te ala don ute ala beromina mais vous que jamana ne fait musomi be barka de be ka jamana fait jamana fait kumaye mo ba ka jamana fait o ba ka jamana mo bi ba ka jamana fait o ba ka jamana suka de bala mo mo be mo bulu ka baraka mo de be ke jamana mo bulu ka baraka suka te fait ba to ibe die fe me ko ka jamana ke ko be Singapour le président de Singapour c'était un jeune de rien du tout il venait au pouvoir Singapour c'était un jeune de rien du tout il venait au pouvoir à Singapour donc c'est très très important anga do ka fo mali be jo mali muso ma ban mali muso be wa ngana be muso be on a la sonama a même tôt ou tard ama diya ko ke asmi butai mais a même wallahi jamana me jamana me dinga mi ngona be ba ko na ma kenite ala lai jamana me bo dinga ngono na ma ke imana de plaka de yoro fo ko tuna ngodi jamana me jo mali muso ye gami do ka sisi mi munyu wallahi te ngana do be na ka jamana bo ni ngona la ni ala sonama jamana me jo de jamana me ke jamana de usakoi ati be na domina ate foi ke ni bele do ma mu fa na be ni swara wata ni jeli mi me bolo jeli me bola ni saraka me bolo saraka me bola me mali be ke mali de do suba te o ama nyo ta ko bola ni afo mo te sa ni ro ina bo do fu o me kuru so ma fadiri fe ibe ni willa fe kare ko folo ka musa to balole ndero na wala mamina vari mo be tra kare ko na fo ama mo gurbo ko ta kare ko na fro o ta de musa trawi ibe flani ye kasi na kale horola jaja o be ka burkina alisa o te ka mo jamana ko folo ni ne ko ke mali ko so mo soma il va vari barakelaw ni wa so me temsena la nous sommes des quartiers et commune 3 anga da yese be mirima masami ala ibe vari tukorbaw ni vari temsenu be wuri o be ka yoro fura malik metane o tani musa trawi jaja ni burkina alisa anta est-ce que amantali dugure makake amta kera barale ay mali ko ni non mais non amba di alama na mitaka messe amba di alama masami ala ni yori eta ibe tara sumadaina kunu soma kataka jamana et plutôt na frona ou vraiment c'est émotionnel c'est très émotionnel c'est émotionnel il veut c'était leader dans certains 10 il veut toi Zakrama lancer bonjour bonjour comment vous allez il a lancé Zakrama comme tu vas Yami Kalase, thank you, my d'accord. Un ouais, maintenant pour ça, ni tonton, Inch'Allah, merci beaucoup. le Burkina Masakeni ibe de Traoré Ibrahim Traoré ngache kunu atara nikaka jamana ko atara atara so katufu uko ko depuis ala e Burkina dan domina kuma de ka masakei kan nyu nake enti ala la ilaha ne afo onyana ngabe kan ko en blade ka grimandala abebo ni belawo ne afo onyana il faut être en contact avec votre population ni be fo onyana aw be fele ka sigi na galon tigɛ aw be fele ka kɛ galon tigɛla de ni kɛra galon tigɛla ya ka fɔ ma ko tunya mɔgɔ di ne ko mɔgɔ tout ce qu'on mesure c'est ce qu'on a fɔ anw ye mɔgɔ bi i bɛ fɛn fɛn da ɲɛ kan fɔ i b'o de lawaleya
Donc, quand tu es en contact avec votre population, monsieur Teke, on dit Mali là, il sera pas mis qu'on a l'état. Nous le faut. Nous, on a une anne à Kunko. Nous ne pouvons pas le faire. Oh, il y a pas Fonyadi. Neko, nous, on a un cornier. Nous, on fait. Et nous, on a fait un peu. Et regarde comment il est soumis à sa population. Et regarde comment il est en contact avec sa population. Et regarde comment il est à l'air avec sa population. C'est ça la politique. Politique de votre nation. Donc, avec un homme, tu m'as encouragé, il est là. Son mari est là. A kunkadile ka kuma asali kana tukula. Mais même on le fait. Mais pourquoi on le fait? Na ma jante nka ya fo. Asime ni wala make. Mune beka kama jama ko sala deke. Ache mune beka kama jama ko sala. Quel dommage. Ibe, alam ka jama muso tanto. Mali kono, mami ni mali de on jigi dali maka no Abdel Kader Maïgaï. On pourra ka me ko a wule la bije na ke. Ame munike. Ake ala kama ka fo ya même maku. Ame fina sou ni kawe. Ah fo ya make. Ne m'a fait le pays est basé sur distraction. Kuna sini, il me met à pondre à la règle de Malakono. Bon, il me pigé, il me voit 10 mètres. Ah, on a pigé. Mon ami n'a pas fait. Depuis Assimima, il a fait là. Bébé, on m'a fait avec du Malaké. Sur Marina, on le flâne qu'à Oulé Kalawodiba. Mali flâne au boulot, distraction. Et il a la chrétienne. Ah, mais fallait qu'un galon. Yoromina, Abdel Kader Maïgabe Boulé. Parce que quand on a un membre fan, un membre balini. A bolaka tiel fo ou tera plainte tigaka donc au koro manna mo mo lié qui fo plainte mi treka au koro ko ne date me kuma la ta ne be ga jamana keleke ne le kuma manna ça m'a soro ke me ne date na tu mo fambe alors que mo fan mo bani au niveau de la islam ni o dio e mo mama et ambe Abdel Kader Maïga a bola tiel fo il a dit sa vérité il est frustré il a montré sa frustration donc on vient de les appeler ce matin donc au koro mouni il n'a pas le droit de montrer sa frustration. Ok. Ni voulez les caliers. Et ni à la créature malien. A au cali qu'on est là. Souvent est dans quelques jours. Et ni à la créature. Pourquoi Abdoulaye Maïga n'est pas en prison? Pourquoi Abdoulaye Maïga n'est pas en prison à l'heure dont je vous parle? Pourquoi Abdoulaye Maïga, je répète pour la troisième fois. Ayo cali alala. Ayo cali qu'on est là. Pourquoi Abdoulaye Maïga, il n'est pas en prison? Quelqu'un qui est affilié comme le parrain d'un livre qui a construit notre pays. Et il a la créature comme il a la délice. Notre porte-parole de l'État, le maître de la communication de l'État, l'un des plus grands piliers de notre État, la personne qui représente notre État après le président de la République, est affilié avec le livre qui a fait ce soldat. Soi-disant le pas livre. Et dans notre gouvernement, ça se passe. Nous sommes à peu près à 82 heures, 84 heures de cela. On a entendu de rien du tout. Mais quelqu'un sort pour s'exprimer. Il n'y a pas de livre. Et lui, il est interpellé. Vraiment, vraiment. Nous le faisons. À la départ. Non. Ah, il m'a cité à la départ. Voilà le Mali devant vous. Voilà. Il avait à choisir. C'est ça, le Mali. Je suis désolé de dire, en tout cas, par rapport au Burkina Faso, c'est le contraire. Qu'est-ce qu'il dit au Burkina? Qu'est-ce qu'il dit? Le ministre de Katassa Dafo, ah, il a dit, qu'est-ce qu'il est le ministre? Il dit, organiser les élections n'est pas fait. Et ancien ministre, et on n'organise pas les élections. Pour organiser les élections, c'est quand on est des hommes politiques sans objectif qu'on organise les élections. Pour les élections, nous ne sommes pas des politiciens. Nous sommes des hommes de mission. Voilà ce que le ministre de Burkina Faso a dit. Quand on est des politiciens, ils sont des hommes de mission. Le Mali dit qu'il veut que leur premier ministre devienne un politicien. Burkina Faso, leur premier ministre dit qu'il n'est pas politicien. Vous voyez la différence là. C'est ça. Il est occupé. Nous sommes venus pour mission. Notre mission, c'est de sécuriser le territoire, refonder un État et développer notre pays. Si les élections peuvent nous aider à atteindre ces objectifs, nous allons les organiser. Si les élections ne peuvent pas nous aider à atteindre ces objectifs, nous les suspendrons jusqu'à ce que l'on soyons prêts. Voilà, ils sont là de mission pour les demandes de l'air. C'est ça le mot.
Nous sommes venus pour une mission. C'est de sécuriser notre pays, refonder notre État, développer notre pays. Wallahi, Burkina Faso, ne bɛ mun de fɔ ale tɛ yan ni sabali tɛ yan k'an ka jamana sécuriser k'an ka jamana développer k'an ka jamana taabolo kura k'a d'a ma hali n'i bo ci ko sarati i bɛ mun de fɔ fɛn saba de dili bɛ Mali président n'a nɔfɛ mɔgɔw ma nin kuma in bɛɛ vuu nin bɛɛ bɛ ko kelen de kɔrɔ ko jamanadenw ye mun fɔ ko k'o kɛ refondation jamanadenw k'o tigi fɛ ko k'o bɔ yen refondation jamanadenw ko ka bɛɛ minɛ cogo kelen na o tɔgɔ ko refondation jamanadenw ko k'u bɛ asimi de fɛ o tɔgɔ ko refondation ko an ka taa asimi ka taa n'a ye fo n'an yɛrɛ ko don min a bɛ f'o ma ko refondation o ye fɔlɔ ye filanan jamanadenw ko ka jamana développer k'an ka bɔ brikan boli la an k'an concentrer développement kan mais cela ne se passe pas qu'est-ce qu'on voit on ne fait que nous distracter jamanadenw ko ka jamana bila bɛɛ sanfɛ i y'a faamu ko ka jamana sécuriser masa min ala ye tile filɛ n'an bɛɛ ɲɛ b'a la mun bɛ kɛ jamana kɔnɔna la an ka sɔrɔsiw kɔgɔlen don u ka teli u nɔ ka ɲi mais qu'est-ce qui se passe on est en train de les défocuser jamana min kɔnɔ i tɛ foyi ye ni nin tɛ ni maa min bɔra jamanadenw ma jigin ka na o bɛ minɛ n'a bɛ mun de kɛ qu'est-ce qu'on va faire et ben le cerveau ben minɛla olu na a ye kalo wɔɔrɔ kɛ kaso kɔnɔ a bɔtɔ la u y'a minɛ tuguni k'a bila a ma kɛ o bɛ ɲɛna ok an ka bɔ yen mamala o ye jamana kɔngɔ la ka jamanadenw ka kuran tigɛ o bila la kunun voilà le Mali devant vos yeux a yɛrɛ ka kan a kana to ka se ne ma dɛ a b'a k'aw ba kosɔn a yɛrɛ ka mathématique k'aw yɛrɛ ne bɛ ka ne ye mun ye ne bɛ k'o de fɔ mamala ye jamanadenw ka kɔngɔ k'a si ministre de y'a fɔ a bila la kunun je suis très fier de ça parce que mais mamala ye kiiri min kɛ o a ka nin tɔɲɔgɔn est-ce que bɛn de sɛbɛn donc c'est à vous de faire votre quartier ala k'an bɛɛ sara ala k'an bɛɛ sara an bɔra heure min na Abdoulaye Mayiga ale de tɔgɔ yera Mali ka livre la livre mun ni jamana sɔrɔsiw dɔgɔyara jamana fɛn dɔgɔyara jamana u b'a fɔ mun ma ko jamana kɔnɔ ko mɔgɔ tɛ justice dɔgɔya nka cɛ a y'a daminɛ justice yɛrɛ de la ni mɔgɔ min ye biais t'a kalan an b'a fɔ ko tiɲɛ fɔ de ka d'aw ye les justices maliens m'entendent est-ce que le livre n'a pas crucifié la justice malienne a ye bɔ a ka fɔ maliens n'an ma fiya la justice malienne a été vendue dans le livre il a insulté la justice malienne l'un des chefs du gouvernement il était le parrain de l'ouvrage de ce livre et cette personne est au lieu qui on interpelle la personne qui dénonce ce qui se passe dans son pays lui il est interpellé la personne qui est le parrain des livres qui vend le livre et qui vend son pays et lui il est toujours dans les administrations ala ka ɲɛ ka di aw ma ni ne tun bɛ n bolo ka di aw ma ala ka jamana kan di assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh